Bojate hɔrɔnya tɛ saga mɔnɛ ye min mi yaala hadamaden nɔfɛ Bamakɔ an'a lamini n'a bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn Bojate an sigi kun ye kunnafoni dili ye kunnafoni anw b'a ɲuman sɔrɔ sɛbɛnnikɛlaw la olu de bɛ wuli ka jɔ kɛ suko ni dugusɛjɛ cɛ kunnafoni o kunnafoni n'a dulonnen don sanna walima bilen bɛ dugu ma sɛbɛnnikɛlaw i k'a dɔn u ka suya n'u ka dɔnniya u b'a ta k'a sarada tubabukan cɛɲi na a fɔra ko dugu maa jɛ an k'o sɛbɛnfuraw de ta kelen kelen Bojate i k'a dɔn kunnafoni minnu b'a la ni kunnafoni tilenw don n'u ka girin a kɛra politiki kuma ye o hadamadenya kuma sɔrɔ kuma kabako kuma Bojate i k'a dɔn a fɔra an k'o de da jamanadenw dulo kan ni wulikajɔ bolo dara anw fɛ an baarakɛɲɛw an jɛɲɛw kɛn yɛrɛ ye arajoso minnu bɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na olu bɛ kunnafoni in zalo a nɔfɛ a fɔ waati kelen la ni k'a jɛnsɛn u bɛ dugu minnu na o de kɛra sababu ye Mali kun n'a kun diɲɛ kun n'a kun i k'a dɔn jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ kunnafoni dilen sɔrɔ sa Bojate sabula jamana o jamana ni kunnafoni t'a la o ye kunfin jamana ye ni dun kɛra kunfin ye Bojate i k'a dɔn hali ka silamɛya dɔ b'a jɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ i k'a dɔn sɔgɔmada na Gibson control ale sɔni dan bɛ nɛgɛw kan n'a ye yamaruya di sisan e ni ne fila an b'an jɔ a kunnafoni na Jeka pip kaka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ Batungara n bala cogo bɛ di Bojate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon maa min ye nin sɛbɛn n'a tun bɛ kɛnɛ kan a tɔgɔ de ko Ajabetulayi Fatumata Sanogo Fatumata ko a k'i k'a dɔn an ka jamana yuguyugura jamana ɲɛji bɔra Bojate k'a dɔn an ka jamana a densɛbɛ dɔ bin na min ye jɔnkɛ Yɛrɛna Ngɔrɛ jɔnkɛ Yɛrɛna Ngɔrɛ bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Babu Yara ni nafolo don ni wari don ni immeuble tigiya don ni misitigiya don Babu Yara i k'a dɔn a tun bɛ to si ye diɲɛ na Bojate nka Alahu Taala b'a sago de la a ko ni nafolotigiba in min ye Babu ye Bojate k'a dɔn avrikalo tile 26 a ye diɲɛ to Babu Yara ni maa min donna Bamakɔ suguba kɔnɔ Bojate i k'a dɔn sangazoba immeuble ka dɔgɔ min tɛ Babu ta ye Bojate k'a dɔn a n'i y'a mɛn pétrole dingɛ essence yɛrɛ ka kasi jamana kɔnɔ min ye lafiya ye Babu Yara Bojate k'a dɔn station minnu bɛ yen n'u k'a ma ko station Yarawal o tigiba don Bojate k'a dɔn nin don a wulila k'i kunda aéroport ka Bamakɔ k'a bɛ taa Paris sabula i k'a dɔn kalo saba Babu Yara i k'a dɔn a bɛ taa Faransi jamana na a ka du caman fana bɛ Faransi a bɛ t'i yɛrɛ lajɛ ni k'i lafiya ka furakɛli kɛ Bojate k'a dɔn Ala ye Babu sɔn sabula den cɛman ni musoman caman b'a bolo minnu gwara n'a y'u dege baara la Babu yɛrɛ bɛ san 10 ni kɔ bɔ Bojate k'a dɔn a tɛ baara kɛ bilen a sigilen bɛ ka denmisɛnninw lajɛ u bɛ ca la sɛbɛnnikɛla ko ma min ni Babu bɛ aéroport la a bɛ na avion ta Bojate o waati de i k'a dɔn ayiwa firi nana k'a ka te pi min ye ayiwa wulikajɔ caman nana bolo da dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ aéroport la Bojate u y'a magɛn k'a magɛn nka min ye a waati ye n'o dafara i k'a dɔn fura t'a la Bojate k'a dɔn Babu Yara a ye diɲɛ to i k'a dɔn kabini o yɔrɔ la u ka sɔrɔ k'a dɛmɛ sa ayiwa min ye kununko ye min ye a ka so laban ye ka yen sɛgɛrɛ Babu Yara Bojate n'i y'a mɛn hydrocarbure o ye essence de ko ye Bojate k'a dɔn ka san sɔrɔ Mali kɔnɔ a wulikajɔ ka bonya jamanadenw ka da la k'a fɔ tubabuw tɛ se ka essence nafa se jamana ma maliyɛn yɛrɛ bɛ se a fɔlɔla Babu Yaraw na Bojate n'i y'a ta k'a lajɛ min ye jamana jugaramɛw ye u kasira sabula jugaramɛya kun ka d'a ye maa ko kun ka d'a ye an bɔra ɲɔgɔn na u kun ka d'a ye Bojate k'a dɔn jamana kun ka d'a ye Babu y'a ka hadamadenya bɛɛ kɛ maa ko dilali ye ani jugaramɛya bɛ se ka taa ɲɛ cogo min Bojate a ka hakilina bɛɛ lajɛlen bɛnnen don ma sɛbɛnnikɛla ko nafolo kɔni ka balaw kɛ Babu Yara bolo i k'a dɔn a kɛra Alifa Umaru Konare tile la Bojate a nana wulikajɔ bolo da i k'a dɔn min ye dugukoloko ye ni ka sɔrɔ k'o nɔbɔ Bojate k'a dɔn soba immeuble caman
mande dangoroba in nana o san Bwajibate k'a dɔn miliyari kɔni ayi a kɔni kun b'o baara de kɛ sufara tile kan essence ko nana fara a kan Bwajibate a kɛra n'a fɔ balawu sɛbɛnnikɛla ko pétrole dingɛ Mali fa bɛɛ lajɛlen kɔni ka essence sɔrɔ Babu Yara i k'a dɔn a nani ni do la sabula Yara walu san 1983 a nalo olu sigi senga Bwajibate i k'a dɔn wulikajɔ ka boloda min ye sɔrɔ ka ji di jamana kɔnɔ Babu Yara maa min ni maa min ko b'i dahirimɛ sɔrɔ a bolo Bwajibate o tɛ ka fɔ ka s'a dan na sɛbɛnnikɛla ma min fɔ Bwajibate ni ne y'o dɔn a la Babu Yara i k'a dɔn a ka citerne fɔlɔfɔlɔ n bɛ min fɔ i tulo b'a la Babu tun bɛ bagi de feere suguba kɔnɔ bagi feerela tun don Tarakali ne tun b'a sɔrɔ a ka biti kɔnɔ k'a to bagi feere la o y'a sɔrɔ an bɛ coxeur la suguba la Bwajibate ka laban ka Lomé sira ta Babu Jara ka citerne fɔlɔfɔlɔ k'a charger 32 000 litres a ka citerne fɔlɔfɔlɔ charger ne ɲɛna Lomé a donna Bɛnɛna de fɛ n y'a dɔn de dangoroba in i k'a dɔn n gɛrɛtigɛ tɛ Babu ko o bɛ se ka fɔ nka n ye Babu wele téléphone na a ma téléphone ta i ye nkalon tigɛ n taara Babu fɛ ko mago b'a la a ma sɔn ka reçoit i ye nkalon tigɛ o jogo kun ka ɲi n'i ma jɔn o jɔ dugukolo sanfɛ n'i y'a kongo dɔrɔn ne tun b'a wele yɛrɛ ɲɛna don o don ne y'a wele dɔgɔ ça va a bɛ yɛlɛ a bɛ cogo di a bɛ se ka yɛlɛ ten ayiwa i denkɛ Mamadu kɔri a b'i nafa dɛ n ko walahi dugawuden don a bɛ nafa kojugu Babu woloba bɔra Gerebine a fa bɔra Nɛma jɔyɔrɔ ma kɛ belebele jamanjan a fini bururu sa kalo 12 a kolen jɛlen don bagandɛnɛ kɔnɔ gosilen don a la Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa k'a ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle région kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ tigɛ don joona le malien sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye i Grɛk Sangare a ko an ka jamana finitigilakaw sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara u ye san sɔrɔ min ye juguw ka hakilina jugu k'an ka jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko chef d'état major des armées n'o ye général de division Umaru Jara ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ nin kuma in sɔrɔla ale yɛrɛ de da kɔnɔ ni k'a yira k'a fɔ jamanadenw la o tuma min ye Mali kɛlɛkɛcɛw ye an ka daw la an ka sɔnw ye an ŋaniya yiriw la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ u bilakun ye fɛn mun ye o tuma k'u bɛn'o baara k'a boloda jamanadenw ye sɛbɛnnikɛla ko chef d'état major des armées général de division Umaru Jara karamɔgɔ Daba Tunkara ale de kɔni bɔra ni ka ni kunnafoni di malidenw ma kunnafoni sanuma jɛlen a ko min ye Mali a finitigilakaw ye i b'a ye k'a fɔ n'o ye Bandiagara région ye karamɔgɔ Daba Tunkara Bamancu ka Bamanca wale u y'a ta ni ka dugu dɔ sɛgɛrɛ a tɔgɔ ko Duru bɛ Bandiagara marabolo la ani Bandiagara dugu kɔnɔ yɛrɛ cɛ kilomètre 25 dɔrɔn sɛbɛnnikɛla ko min ye Bamancu y'o solila ni ka taa fiɲɛ tigɛ durukaw la u bɛ se ka ta don so minnu na u ye ta don o tuma min y'u ka bagan fɛn fɛn bɛ k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni k'u gɔngɛ ka taa sɛbɛnnikɛla ko o nɔgɔni fɛ kunnafoni kalaman taara k'a di Mali kɛlɛkɛcɛw ma u m'a bila dagirinda la pankuru mun bɛ aéroport la n'o ye Mopti ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ olu kɔni wulila k'u jɔnkali min ye dugumamɔgɔw fana wulila ka kalasini labɛn u y'u kunda duuru kan sɛbɛnnikɛla ko min ye Bamancuw ye u bɛ ka bagan ninnu gɔngɛ ka taa n'o ye misi ni ba ni saga o tuma min kɔni ye sanfɛla pankuru ye u sina k'u ye dɔrɔn ni k'a suru kan u y'a suru kan min ye terrorisiw ye u y'a dɔn k'a fɔ k'a kɛra sɛbɛ u ye kɛnɛ minɛ sɛbɛnnikɛla ko boli tɛ dan kɛ min ye pankuru i mana boli cogo cogo ale sen ka di n'i ye min kɔni ye pankuru a bɛ k'a suru kan cogo min na min ye pankuru a bɛ k'a suru maa 30 sina ka to sisi la sɛbɛnnikɛla ko misi ni ba ni saga minnu tun b'u bolo k'u gɔngɛ sɔrɔsiw sina k'o minɛ ten ka segin n'o ye a ko min ye Bamanci wɛrɛw bɛ yen olu fana tun bɛ moto la sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ olu bɛ t'i jɔ fo maa 22 bɔɲɔngo la u y'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in tɛ tulonkɛ ye olu fana ye moto filɛ ni k'u dogo sɛbɛnnikɛla ko u y'u dogo tu min na pankuru kɔni tun ɲɛ b'u la u ye mugu jugu ka filiw kan ye u wulila tuguni k'u digi pankuru ye a bɛɛ lajɛlen fa ni k'u daji sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye maa kelen kelennin minnu kisira dugumamaw yɛrɛ olu tɔ lase ni ka tila ka dɔw minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali armée ye don o don a bɛ ka san sɔrɔ karamɔgɔ Daba Tunkara Mali armée ni cɛ minnu bɛ ɲɔgɔn na u yelen tɛ u dogolen don maa dogolen bɛ ka kɛlɛ ta k'i sɛgɛrɛ o kɛlɛ ma nɔgɔ a ka gɛlɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye
5 lajɛ min ye 5kaw ye ka taa bila baɲagarakaw la u ye tigɛrɛ ta ni k'a fɔ Mali kɛlɛkɛcɛw kun karamɔgɔ daba tun kɛra min kɔni ye moto 22 u y'o salo n'o y'u ka moto baw ye kalasini ka taa bila munition na u y'a bɛɛ lajɛlen salo sɛbɛnnikɛla ko ni Bamanchu u ka hakilina jugu ma se ka fara ci a ko min ye kɛlɛkɛcɛw ye o nɔgɔni fɛ u ye munumunu salo bolo da ni ka ɲɛsin baɲagara marabolo la a ko boni min kɔni Bamanchu fana ka ŋaniya juguya tun bɛ ka bolo da pankuru taara maa 2 fana fa ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye dɔgɔkun tɛmɛnen lajɛ karamɔgɔ daba tun kɛra i b'a ye k'a fɔ Mali kɛlɛkɛcɛw ka san sɔrɔ a ko siga kɔni t'a la n'o ye armée monte en puissance ye a ko kɛ ko o ye fɔko ye a ko Mali armée bɛ ka faali mun da terroriste kan bi ni fɛn banta don ɲanguma sɔrɔ a banna sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun kɛra janfanjugu mun bɛ nin ko in na a ko min ye malidenw ye n'an jɛra ka fara ɲɔgɔn kan janfa in kɔ bɛ bɔ fiɲɛ kan a ko min kɔni Mali janfalen don Mali burujalen don ni maliden ŋaniya jugu dɔw ye n'o donna ka tigɛ o kan don o don nin ko in fu bɛ siri a dan na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le maliyɛn kɔnɔ Y Sangare ale ka sɛbɛnni don wajibi tɛ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Mahamani Ture nin y'a ka fasiri ye o janfanji kelew ani bamanjiw wajibi tɛ k'a dɔn dogodogonin gɛlɛ o laban ye maloya de ye wajibi tɛ i n'a fɔ Tatuguruw la jamana fa bɛɛ lajɛlen la u cira ka jɛnsɛn Mali fa bɛɛ la a tɛ k'u la ka bɔ kɛnɛ ma an k'an dogo ka janfa kɛ wajibi tɛ o de mugu min n'a bi fara 2 ye wajibi tɛ k'o de ma to a kan na agent explosif u bi bali k'olu de dilan min ye jamanadenw yɛrɛ janfa ye ka se k'o bolo da sɛbɛnnikɛla ko o waati kelen kunun ko wajibi tɛ i k'a dɔn jɛma poste de péage la n'o ye Kayi mara ye wajibi tɛ i k'a dɔn Bamanji dɔ haraba i k'a dɔn ayiwa bouteille de gazi bara belebeleba in u sina k'o de labɛn ka sin ka t'o fili ayiwa jɛma poste de péage ɲɛgɛn kɔnɔ wajibi tɛ n'a pɛrɛnna a pɛrɛnko la wajibi tɛ k'a dɔn maa ma b'a lamini na a bi bɛɛ lajɛlen fa a dabɔkun kun y'o ye sɛbɛnnikɛla ko sɔmi nana kɛ min kɛ kunnafoni nana da lakanabaw tulo kan wajibi tɛ k'a dɔn lakanabaw u bilamaw kɛn bɛ suba ye minnu bɛɛ ni bɔmu kan ka éclater minnu bɛ se ka o nɛgɛ ka sin k'o sama ka bɔ a la walima k'a salo ka taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ a kana se ka fɛn kɛ maa na wajibi tɛ k'a dɔn u bɛɛ lajɛlen de bɛ sɔrɔsiw la olu welela min kɛ ka n'u ɲɛ d'a kan olu ye bɔmu gazi ma in dɛmɛ wajibi tɛ k'a dɔn ka bɔ n'a ye aw ka taa n'a ye fana maa tɛ yɔrɔ min bagade yɔrɔ min wajibi tɛ i k'a dɔn n'a ko lon u y'a pɛrɛn o yɔrɔ bɛɛ wajibi tɛ a pɛrɛnga i b'i to kilomɛtiri caman de la ka pɛrɛnga in mɛn maa min sara maa na sɛbɛnnikɛla ko maa si den kelen tɛ min joginna wajibi tɛ ni nin n'a damanda tɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa Bamanjuw kun fɛrɛla an ma kosɛbɛ sabula nin ko in damanda maa 39 u delila k'olu bɛɛ lajɛlen daji engin explosif la wajibi tɛ i k'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ maa min joginna na a bɛ maa 86 bɔ wajibi tɛ i k'a dɔn ka ko da de donnen den ma sabula u tɛ se kɛlɛla bilen wajibi tɛ i k'a dɔn u siranna u ja tigɛra wajibi tɛ i k'a dɔn ko nin kelen bɛ ka fa bɛɛ lamini sa u bɛ boli de la ɛlɛ ni ka to ka sɔnni kɛ ka nin n'a ɲɔgɔnna ko kɛ wajibi tɛ sɛbɛnnikɛla ko u tɔ ye o damada de nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura l'indépendant karamɔgɔ sɛbɛnnikɛla n'o ye Masire Diop ye bada kalimu taba ko an ka taa Menaka min y'o Bamanci wale kelen sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Mali ale ni Niger dancɛ la a ko yen sigi gɛlɛyalen bɛ sɛbɛnnikɛla ko n'a dun man k'a fɔ ko Mali bɛ ka wulikajɔ kɛ Bamanci ka dana juguya ni k'a daga ta ka bɔ Mali da la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye an ka jamana kɔrɔnfɛ bolo da bɛ maaw ye bi sɔnnatu ye sabu Bamanci wale kɔni u kɛn bɛ ka ɲɛmacinin ka bila civil de la maa minnu sigilen b'u ka so kɔnɔ u da tɛ ko la ni ka taa kɛlɛ ta k'u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun kɛra dugu dɔ bɛ yen min ye Mali ni Niger dancɛ la kilomɛtiri damadɔ 30 bɔɲɔgɔnko min ye ka se Niger n'a tɔgɔ ko Inalamawa a ko dugudenw sigilen sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye Bamanci ye u sina ka na firin kan k'u late maa dɔw kɔni bɛ olu sɔmina joona olu kɔni y'u ka moto ta walima u ka fali wotoro ni ka duru don fiɲɛna sɛbɛnnikɛla ko maakɔrɔ minnu bɛ yen ni sen t'olu kɔrɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw karamɔgɔ daba tun kɛra Bamanci de sina ka na olu sigilen sɔrɔ ni kana kangari gɛlɛn de da olu ye k'a yira k'a fɔ tɔw bolila mun na aw sigilen bɛɛ o tuma n'an taara tuguni ka na aw sigilen sɔrɔ yan an b'aw bila su bila yɔrɔ la
sɛbɛnnikɛla ko min ye ni maakɔrɔw ye u ko an y'an ta da ala kan sabu an n'an ka maakɔrɔya o tuma aw ma se ka hinɛ anw na ka ala lajɛ ni kana kangari d'aw ye k'a b'an fa o tuma an filɛ nin y'aw kɔrɔ a y'an fa sa k'aw yɛrɛ sɔrɔ maakɔrɔw ko sibiri ka jani tori nɔngɔw t'a da min kɔni faali kɔni n'o t'u ma sa olu tolitɔ don o tuma olu kɔni tɛna b'u ka dugu kɔnɔ bilen k'u bɛ siran maa ɲɛ bamanci minnu bɛ ka ni bamanciya wale kɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tunkara n'i y'a lajɛ a fan giriman bɛ tali kɛ u yɛrɛ ka sigida denmisɛnninw la maa minnu bɛ yen ni jugu donn'u n'u hakiliw cɛ ni k'u nɛgɛn k'u dusukun k'a min ni k'u bila tiɲɛni jugu la ka nafolo k'a sɔrɔ a ko k'u ka denmisɛnninw ka kɛwale filɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye ni bamanciya wale k'u bɛ kɛ k'a kɛ ka da kun jumɛn de kan ala ko tɛ min kɔni ye kira ko tɛ min ye jamana kanu ko tɛ foyi tɛ min ye bamanciya yɛrɛ kɛnɛ kan da ye ani nafolo ɲini bamanciya sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ sɔrɔsiw olu fana sigilen tɛ olu bɛ wuli ka jɔ ni mɔmɔ la waati bɛɛ lajɛlen na a ko hali an filɛ nin waati min na mali pankuru bɛ munumunu salo la dongo don sɛbɛnnikɛla ko mali pankuru bɛ munumunu salo mun na jamana kunna karamɔgɔ daba tunkara n'i y'a munumunu n'a patrouille lajɛ a ka ca fo k'a dama tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ mun kan o de ye jamanadenw kan ni lafiya o de ye jamanadenw kan lakana a ko min ye jugu ye n'u m'u ka danna juguya dabila mali kɛlɛkɛcɛw fana jɔlen b'u ɲɛ a ko n'i nana o tuma hakilina mun b'i la o tuma k'u b'o sama ka bɔ i la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye EGS ye olu de kɔni bɛ ka danna juguya kɛ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔfɛ bolo la o tuma n'i y'a lajɛ min ye ni bamanci jɛrɛjɛkulu ye k'u kɔkɔrɔma donn'u ni nafolobatigiw ye u bɛ fa cogo min u bɛ fa ten nafolobɔlaw fana bɛ nafolobɔla cogo min na a ko a mɛn o mɛn a n'a ban don dɔ jun dan ye junkɔrɔla ye kunnafoni filanin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli don jibi Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye karamɔgɔ n bala cogo bɛ di Bɔjuma tɛ kojugu ti bɔ dugu la gansan fiyewu n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma laasirɛ nin Bɔjuma tɛ k'a dɔn dankɔrɔma bigomu bila bɔli la bɔliko siɲɛ 600 ani siɲɛ 2 maa min ye nin sɛbɛn o tɔgɔ de ko Basidi Sɛm Para Basidi ko a ko Yusufu Tarawele Bani Yusufu Yusufu Tarawele karitigi Yusufu Yusufu Tarawele Bɔjuma tɛ i k'a dɔn a n'a ka jɛw u k'u ɲɛ tabalen gosi k'u na kunnafoni di kɛ Bɔjuma tɛ o ye wele da kɛ donnikɛla kibarumaw ma Bɔjuma tɛ k'a dɔn kuma tiɲɛ ye min ye ŋunungunu min ani nkalon ni namara min bara ka yaala k'a tiɲɛ da jamanadenw dɛgɛ tɛ tali sɛbɛnnikɛla ko kunungo min ye Bani transport Yusufu Tarawele a ko a bɛ ne ka duwa kun damadɔ bɔ ŋunungunu barika bonyalen bɛ ko jɛkulu dɔw bɛ yen collectif des fédérations des transporteurs routiers chauffeurs routiers des véhicules interformation min n'o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin SEMTER ma Bɔjuma tɛ a k'i k'a dɔn nin kuma ninnu ani nin dakasage ninnu Bɔjuma tɛ k'a dɔn malidenw ka kuma mɛn sabula tiɲɛ ye min ye n'o tɛ wuli a ko SEMTER sigira de a wa voté de y'u sigi jamanadenw ani minnu bi baara in kan k'a kɛ olu de wotera Bɔjuma tɛ i k'a dɔn jɔnni bɛ se k'o kuma kɛ nkalon ye o k'o dalen don kɛnɛ ka sɛbɛnfuraw jɛlen don nka kuma wɛrɛ min bara ka fɔ k'a fɔ ko voté kura selen don SEMTER bannen don SEMTER ni a wa minisiriso de bɛnkan don i k'a dɔn voté kana se ka kɛ olu ka to mandat in na a ko nkalon n'u t'a ɲɛdɔn a na tiɲɛ f'u ye olu sigira don min Bɔjuma tɛ i k'a dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ olu ka mandat bi ban mɛ kalo nata tile 19 Bɔjuma tɛ i k'a dɔn a wa mɛ kalo tile 20 san 2018 de olu sigira fanga na o tuma mɛ kalo tile 19 san 2023 Bɔjuma tɛ o bi bɛn mandat bali ma o tuma ni nkalon ni nin namara in dun bɛ min mandat banna dɛ a ma ban dɛ kurutu karata Bɔjuma tɛ n'i tɛ sɛbɛnfuraw ɲɛdɔn kɔrɔtɔ kojugu i laban i b'i yɛrɛ mago sa koyi Yusufu ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o de la o kelen bɛ ka mankan wuli k'a jɔ m'a ye mandat banna o tuma collège transitoire camancɛ fanga ka sigi min b'a to i k'a dɔn ayiwa voté kuraw bi kɛ hakilina kuraw bɛ na a ko collège transitoire bɛ sigi jumɛn na mandat min dilen don olu ma o ban dɛ Bɔjuma tɛ i k'a dɔn collège transitoire bɛ sigi hakilina dɔ de la n'a sɔrɔla gɛlɛya bɛɛ Bɔjuma tɛ o gɛlɛya tɛ yen mankan wɛrɛ tɛ yen ko balannen tɛ yen Bɔjuma tɛ u k'a dɔn n'a damanda olu faralen
faralen ɲɔgɔn kan o gɛlɛya bɛ min a ko dɔwɛrɛ tɛ Wajabate Isu Tarawele ka fɔla bandi transport a ko kamalen dɔ bɛ Maliki Jalo ale yɛrɛ de kun ye ko in ɲɛmaa ye kabini lawale la kabini olu mana Wajabate k'a dɔn ale gɛnna kun min na a y'o dɔn mobili kelen t'a bolo e ti transporteur ye mobili t'i bolo Wajabate diyagoya kunkolo gɛlɛya yɛrɛ la fo i ka kɛ transporteur ka ɲɛmaa ye Maliki Jalo i dun delila ka k'a ye gɛnna yalima dalu jumɛn b'i bolo de nin ŋanamu kumaw ani nin namara kumaw Wajabate kana jamana dɔw futeni ka bila ɲɔgɔn na nkalon kan n'a sɔrɔla tiɲɛ yɛrɛ b'i fɛ o dɔ bɛ i yɛrɛ delila ka gɛ CMTR président i delila k'a kɛ Wajabate n'a sɔrɔla tiɲɛni ka tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa i k'a dɔn a nege b'i la min ye maa si tɛ Mali kɔnɔ sariya b'i yamaruya i ka bɔ ka kɛ cɛbɔ ye Wajabate n'i bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dafa CMTR ɲɛmaaya min ni min kan ka kɛ walasa i ka k'a président ye olu fɔlen don k'o dɔn Bɔjɔ e dun kɔrɔtɔ ko fo transitoire ka sigi e ka k'o président ye i ti k'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma wɛrɛw bɛ yen Isu Tarawele i k'a dɔn lamɔ yɛrɛ kama ani adamadenya taabolo kuma a ma sɔn k'olu fɔ kamalen jogo la a y'i da don kan Wajabate a ko k'i bɔ a la a ko wulikajɔ bolo dalen don fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ŋunuŋunu kuma minnu ye wariko kuma ye miliyari 18 droit de traversée k'a fɔra ko min ye CMTR ye Isu Tarawele n'a ka mɔɔw u ye miliyari 18 dun Wajabate n'u y'o fɔ bi sini u bɛna fɔ ko miliyari 40 sinikɛnɛ u b'a fɔ ko miliyari 18 a ko nin kuma ninnu ye kuma kalan da ye ka sababu kɛ mun ye droit de traversée min bi fɔ Wajabate a wari bi sara directement trésor de la a filɛ dɛ olu wari ti bila olu ka kɛsu la u t'a tɛmɛ dɔ ye hali don min olu y'a ɲini k'a fɔ droit de traversée min bi sara u b'a fɛ ka wari in hakɛ dɔn Wajabate i k'a dɔn sariyatigiw y'a jir'u la aw tɛ se ka nin wari in hakɛ dɔn maa si tɛ Mali kɔnɔ ministre des finances de bɛ wari in hakɛ dɔn a bɛ taa o de ka bolo kan wa n'a dɔrɔmɛ kelen bi bɔ Yusuf Tarawele hali ni mugan bi da aw ma fo ministre des finances de k'a signé e yɛrɛ fana bɛ sɔrɔ k'a signé a ko waati kɛra olu ye wari dɔ ɲini k'a fɔ sabula u ka hakɛ don u bɛna baara ni wulikajɔ minnu kɛ miliyɔn 200 de dir'u ma min ye bureau ni mobiliw ye région kɔnɔnaw an'u ka bolofara minnu bɛ yen wari in taara don la Isu yɛrɛ kelen bɛ se ka miliyɔn 200 di CMTR ma bana don tɛgɛma gɛlɛn kɔni don o kelen kɔni ayi ni maa tɛ jɛ wari a b'a kun dɛ ayi Isu bɛ miliyari sɔrɔ il y a plus de 20 ans ne b'a dɔn personnellement kabini bi ma se il fait milliardaire kabini il y a plus de 20 ans il est milliardaire Isu kelen bɛ se ka 200 millions di ninnu ma o tɛ faso ko ye Wajabate a ko nin ŋanamu kumaw nin namaratɔ kumaw n'i kɔrɔtɔlen don i cɔ i ka waati ka se Wajabate a ko n'o tɛ an bɛ don min na ko bi mankan de gɛlɛya tɛ yen wa o t'an bɛ kuma min fɔ Ali Bokumu ka fɔ la n'o ye 10e président ye CMTR a k'u bɛɛ k'i hakili sigi ko préavis de grève a ko jɔnni bɛ se ka grève e tɛ mobilitigi ye e tɛ chauffeur ye mobili t'i bolo e bɛ se ka grève ko kuma fɔ jamana kɔnɔ cogo di a ko bɛɛ k'i hakili sigi ka tɛmɛ n'i ka baara ye grève tɛ bi grève tɛ sini sabula olu bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan min ye collectif de fédération des transporteurs routiers chauffeurs routiers du Mali Wajabate i k'a dɔn olu minnu bolo bi cala n'u ye mobilitigiw ye u ye kamiyɔntigiw ye Wajabate u k'u hakili sigi Maliki Jalo u k'a n'a jɛw to kolokala kuma in na sariyatigiw bi k'u lasɔni sabula u welelen bɛ sariya bunako kan u bɛn'u yɛrɛ b'o la yɔrɔ o yɔrɔ k'u bɛna ko k'a ko kuma wɛrɛ fɔ a ɲɛna dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni ka bɔ sirani kɔnɔ a ka bi bɔli la ne bɛ n tɛgɛ don karamɔgɔ min ye le prétoire sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ayiwa la rédaction u bɛɛ lajɛlen jɛra ka min sɛbɛn sɛbɛnnikɛla a y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ Dabatungara min ye an ka kiiritigɛlaw ka bonnakun ye a ko ni kiiri baarakɛlaw ye ɲɔgɔn sama min ye sariya a bɛ siran a bɛ degun sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye kuma dɔ bɛ an ka réseau kan a bɛ min ye dɔgɔkun 2 dɔgɔkun 3 bɔ i b'a ye k'a fɔ hali bi a tasuma dɛsɛ ka duga n'o bɛ tali kɛ Mali magistrat dɔw kan ani jamana kiiritigɛlaw ka ɲɛmaaba ministre de la justice sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin lajɛ nin ko in yɛrɛ a nana nacogo jumɛn na a ko min kɔni ye Mali magistrat dɔw bɛ karamɔgɔ Dabatungara n'o ye Daramani Jara ye a ko Daramani Jara i b'a ye k'a fɔ magistrat jɔlen don karamɔgɔ Dabatungara ale ni maa wɛrɛ n'o ye Mohamed Sherifu Kone i b'a ye k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen magistrat jɔlenbaw ye jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ magistrat
kɛra olu ka baarakɛ sariya la maa man k'i kale min ye magistrature ye ni ka tila ka bɔ ka taa politiki kɛ nka olu bolo jaabi ka ye politiki la o tuma ko k'a da mun de kama n'a dun ma k'a fɔ ko kalenkan o bɛ ka sɔsɔ min ye kiiritigɛlaw ye ko k'olu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni sariya ye o tuma sariya b'a ka baara kɛ n'i y'a lajɛ an bɛ don min na ko bi min ye Mahamadu Kasogo ye o ye Mali min ye kiiritigɛlaw ka ɲɛmaaba ye ale kɔni ye yamaruya di min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ se ka dayɛlɛ maa minnu bɛ ka se ka sariya k'a kan sɔsɔ ka baara kɔnɔ ni k'u wele k'u ɲininka a ko o weleli k'o ɲininka sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ Dabatungara o de nana kɛ mankan belebeleba ye sabu min ye Daramani Jara ye ka taa bila Mohamed Serifu kɔni la u y'a yira k'a fɔ yɔrɔ min ka ɲi k'olu wele o tuma ko olu welela yɔrɔ min na ko tulu wele yɔrɔ ye u y'a yira k'a fɔ min kɔni olu ka weleli olu ma ban k'olu tɛ wele n'olu ye gasi kɛ jamana kɔnɔ min bɛ sariya kan sɔsɔ kɛ olu yɛrɛ bolo olu ma sariya kan sɔsɔ olu b'u ka hakɛ kɔnɔna la maninfin k'i to k'i hakɛ kɔnɔna la ko ka bingali ta k'i sɛgɛrɛ ni k'i buruja k'i lafu k'olu b'a bila o minɛn de kɔnɔ min ye yeko kɛlɛ ye o tuma k'o tɛna ban pewu jamana kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye ministre de la justice ye n'o ye Mahamadu Kasogo ye a y'a yira k'a fɔ Mali sariya ye kelen ye a ko maa si tɛ sariya sanfɛ maa o maa ko n'o kɔni gasi kɛ kɛra kiiritigɛla ma kɛ kiiritigɛla ye karamɔgɔ Dabatungara kiiritigɛlaw kan ka baara min kɛ sariya kan ka baara min kɛ o tuma ko tɛna dogo abada siga t'o la a ko min ye conseil supérieur de la magistrature ye min kɔni o jɛrɛjɛkulu ye k'o de kan k'olu wele ni ɲagini min bɛ yen n'olu ye gasi min kɛ ni k'o da olu kan nka min ye jɛrɛjɛkulu wɛrɛ k'olu wele o tuma k'olu kɔni dabali bannen don k'u tɛ taa sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye magistrat ŋana fila ye o ni ministre bɛ k'a sama ka da ɲɔgɔn tigɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ jamana jumɛn kɔnɔ a ko min ye kiiritigɛlaw ka kɛlɛ ye o tɛ kɛlɛ nɔgɔma ye jamana kɔnɔ ni kiiritigɛlaw ni maa wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na karamɔgɔ Dabatungara min kɔni kiiritigɛlaw ka kɛlɛ a tɛ taa yɔrɔ jan na sabu jamana kiiri b'olu de bolo jamana sariya b'olu de bolo min ye kiiritigɛlaw yɛrɛ dama ka kɛlɛ o tuma ko jamanadenw b'u sigi ka mun de lajɛ sa o de ye jigi wari ye sabu jamana si tɛ jɔ ni kiiri ma tile n'o kiiritigɛlaw bɛ ɲɔgɔn na olu bɛ ka ɲɔgɔn lafu olu bɛ ka ɲɔgɔn malo yira diɲɛ na a ko an bɛ taa min a bɛ gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko a ko Mahamadu Kasogo karamɔgɔ Dabatungara ale de ye maa ye maa min ka ɲi ka nin ko in dala sa mankan wɛrɛ kana ye nin ko in na bilen maa kana bɔ réseau kan ka maa buruja maa kana bɔ télévision na ka maa buruja u ka bɛn ko la olu de ye bara kelen kɔnɔkisɛw ye olu de ye sariya kalan kɛ sariya baara olu de b'a dɔn a kan ka wale hakilina minnu na nka n'olu yɛrɛ kɛra ɲɔgɔn burujabaa ye ayiwa ko dugudenw na yɛlɛw la dɛ kamanagan nana o nana kamanagan nana dɛ o tuma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ prétoire kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnnin don Jabate ne bɛ n bolo kari ka don ne kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le devoir sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 10 ye maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Kalili Tandina Kalilu ko Jabate i k'a dɔn tabale gosilen bɛ kule k'a bɔn bɛ PMI Mali la sefa wari miliyari 1 Jabate k'a dɔn a wasirangɛn bɛ k'a fɔ o ɲɛmaturunnen don min ye vérificateur général Jabate a ka sɛgɛsɛgɛli min kɛra san 2015 2016 17 18 19 2020 Jabate i k'a dɔn ka n'a bila août kalo 2021 vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛli Jabate i k'a dɔn a kɔ man di sabula wariba kule don tununnen bɛ sefa wari miliyari 1 jate Jabate o tununnen don nin kunnafoni i k'a dɔn k'a sɛgɛsɛgɛli boloda ni ka ɲɛdɔnni kɛ Jabate bɔ kɛlen don a kalama section de compte cour suprême procureur de la république du tribunal de grande instance commune sabanan district de Bamako maa min n'u bolo ye a bɔ pôle économique et financier vérificateur général du Mali Jabate san minnu fɔra a y'o sɛbɛnfuraw de ta ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka n'a bila fo août kalo tile 25 san 2021 Jabate k'a dɔn majɛ minnu kɛra PMI Mali la e ko so yɛrɛ laban a na boli bilen jamana in kɔnɔ ka sababu kɛ n'i y'a mɛn irrégularité financière Jabate o de ye wari dagosi a barika ka bɔ a majɛra sɛbɛnfuraw min ye a bɔ baara yɛrɛ katimu o dilancogo ɲuman ye o fana jɛra Jabate k'a dɔn kuma min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye bolokɔni maana bɔlen bɛ président du conseil d'administration u kan ka wulikajɔ kɛ bɛnkan minnu fɔlen don sariya taabolo ɲuman na ani baara kɛko ɲuman na bɛnkan wɛrɛ minnu fɔlen bɛ affaire kɛcogo la ani wari sɔrɔcogo la o labatoli directeur général Jabate i k'a dɔn o fana kangariba de dalen don ye ni ka bolokɔni ɲɛsin a ma sabula wari kɛsu Jabate o ka dajɛ o fana fanga bonyana min ye a bɔ so tabaw ye so bolibaw Jabate n'o ye pari mutuel du Mali Jabate olu fana k'olu jɛ u dahirimɛ an'u ka sɔrɔ la nin bɛɛ lajɛlen de kofɔlen bɛ ka taa se directeur du patrimoine des moyens généraux Jabate ninnu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn kangari talen don
don ka da u ye directeur commercial o kan ka jateminɛ kɛ so yɛrɛ boli cogo ani wariw bi sɔrɔ cogo min revendeur ka wari minɛ cogo an'a bila cogo caisse la o jatew kan ka minɛ n'o y'i bɔ yen Wajabate k'a dɔn sugu bulo o 13 kɛ cogo man ɲɛ a wari dagosi ka bon nganamu barika bonyana vérificateur général a ye rapport min kɛ kɔsɛ in na Wajabate k'a dɔn directeur général min bɛ yen Wajabate i k'a dɔn a kelen bɛ k'a sɛbɛkɔrɔ ɲangi a ko min ye wari jango ayiwa baarakɛla kura dɔw tɔgɔ dolen don olu ka sara de bi bɔ PMI Mali kunna fu falaki u k'o di ma personnel fictif Wajabate i k'a dɔn wari kasabi million kɛmɛ ani kɔ Wajabate i k'a dɔn u bɛ taa janjanga wɛrɛ fɛ o ɲɛ ka ɲini o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn personnel Wajabate olu dɔw fana bɛɛ min ye nafolo kasabi dɔ bi don olu fana kun million kɛmɛ seegin ni million tan ni fila wari fu gansan bi bɔ ten o fana ɲɛdɔn dɛ Wajabate i k'a dɔn kɛsu ka majɛ million 25 Wajabate i k'a dɔn o fana majɛ dɔ fana bɛɛ ka taa se million kɛmɛ ni 52 ma Wajabate a ka ca sugubulo 13 o de taara ka di Ngilakila ten miliyari 1 ani a kunganfɛ Wajabate ninnu bɛɛ lajɛlen nganamu ye sugubulo 10 o sɔmin kelen don o fana na million kɛmɛ ni 92 o sugubulo fana ye nkalon de ye Wajabate i k'a dɔn marché 10 ani 1 i k'a dɔn million 336 o fana ye nkalon ye Wajabate nin damanda bɛɛ lajɛlen sɔsɔli kɛ nin bɛɛ lajɛlen de wari de bɔ ayiwa PMI Mali kunna directeur yɛrɛ ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko o tuma vérificateur général ko o bi taa fara san dɛmɛnenw kan 2015 16 17 18 19 ani 2020 Wajabate n'i y'a wari kasabiw ta ka fara ɲɔgɔn kan fo ka se bi ma vérificateur général a ma tɔto ko la a y'a jira k'a fɔ nin nganamu ninnu nin ye suɲɛni baden ye min kɔni jate k'an ka minɛ kangari dara minnu ni minnu ye bolokɔni ɲɛsinnen don minnu ma n y'o f'i ye Wajabate k'a dɔn sɔrɔ i k'a dɔn a dɔgɔyara min ye sobolilaw ani sobiyetalaw ye olu degunna fo k'a fɔ k'a to nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ devoir kɔnɔ a ka bi bɔli la. Le challenger. Naam. Sɛbɛnnikɛla o ye la rédaction ye. Rédaction ko. Karamɔgɔ dɔ b'a tun an ka taa Sonata mun na. Sɛbɛnnikɛla ko société malienne de tabac et allumette du Mali. A ko n'i y'a lajɛ ŋanamu. Karamɔgɔ dɔ b'a tun dɔw fana tigɛ taara bɔrɔ kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali usine baw ye dɔwɛrɛ t'u bin ŋanamu baaraw kɔ. A ko min ye Sonata ɲɛmaayaso ye. Direction générale olu yɛrɛ de kɔni ye laɲini kɛ ni k'a ɲini gendarmew fɛ u kana sɛgɛsɛgɛli kɛnɛ k'a dayɛlɛ sabu min ye Sonata ye. Majɛ belebeleba ye a ka nafolo mugu dɔ sɔrɔ million 100 yirika sɛbɛnnikɛla ko maa minnu tigɛ bɛ nafolo la maa minnu bɛ jɔyɔrɔba la sɔmin kɛra maa minnu na sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ gendarmew ye sɛgɛsɛgɛli boloda ni ka dɔw kɔni minɛ k'u ɲininka e ko dɔw ma jɔn kɔgɔla yɛrɛ fɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Sonata ye a y'a yira k'a fɔ jɔyɔrɔ min bɛ Sonata na jamana ɲɛnɛmali la karamɔgɔ dɔ b'a tun a dagosi ka bɔ fo ka dama tɛmɛ min ye an ka trésor ye k'o sɔnsɔn ni ka baarakɛbaliya k'o kɛlɛ an ka jamana in kɔnɔ min ye dɛmɛ ni dɛmɛ ye i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ caman ji ko ni ekɔli ko ka se k'o sabati an ka jamana in kɔnɔ a ko o baara min bɛ ka kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ maa jumɛn de bɛ fɛ ka na o baara in k'o lagosi a ko min ye baarakɛla jugu olu ka hakilina don sɛbɛnnikɛla ko a ko sefa wari million 100 yirika jɔn de bɛ fɛ k'an ka jamana ɲɛmaaw tɔgɔ tiɲɛ jɔn de bɛ fɛ ka Sonata ɲɛmaayaso tɔgɔ tiɲɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun n'i y'a ta caw i b'a bila caw sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye gendarmew ye u ye wulikajɔ kɛ ni ka bolo ta ka da maa dɔw kan ka ban olu ko k'an tamaso la koyi n ta filɛ nin ye min ta filɛ sɛbɛnnikɛla ko o tuma bɛ dɔw wɛrɛ fana dɔn m'u bɛɛ tɔgɔ fɔ aw ye min kɔni forontoli kɔni o de nana bolo da sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ dɔw kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko sɔminkɛra kulu bɛna minɛ kɔsɔ u ye dugu bila sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ waati min na ko sisan gendarmew kɔni bɛ mɔmɔli la cɛ o cɛ muso tɔgɔ bɛ ni ŋanamu na Sonata na karamɔgɔ dɔ b'a tun a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ dɔnnen don o tuma min kɔni sɔrɔla ka bɔ olu bɛɛ bolo la nka minnu ma sɔrɔ olu bɛ ka ɲinina k'u bɛɛ bɛ minɛ ni a ko bi Lasana Tamba ko nin bolo u ti dangɛ a b'a bolo u ti dangɛ bilen a bɛ dankɔrɔba bolo a b'u bɛɛ minɛ comi payi kunnafoni filɛ an ye min bɔ le challenger kɔnɔ a ka bi bɔli don jibi i jɔn n ka te zara karamɔgɔ dɔ tun naam n bala tɔgɔ bɛ di Wajabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sirène Wajabate k'a dɔn a dara na man jugu kɛ sɔn ye o de ka jugu
Jaji Sakho madame Jaji Sakho wajabate ikado ni muso ngolo ba ka dala hali a berta wajabate ikado korotin danyate janva danyate juguyan danyate wajabate dabali jugu ni fere jugu bela jile tara kan muso in zegere fa ka do kaso yere de la wajabate ngalo ani namaraka sebenekala ko wajabate ni jeledu ibi sengede nga imalo wajabate opito alabolo a welela décembre kalo san 2019 anazer ninga ko nyemaye wajabate ka do Jaji Sakho ikado muso saballe a berata funange ni ndokoi wajabate ikado akako kechugo ani mato ka kechugo te kelinye wajabate furuba fe mba makara e ba fa akake kechugo mina tikete anna furadama anazer la fokata fo aborai wajabate aye wulika jonni chesiri minge akanyema obo don ga ni minu ngumbi barala wajabate ka do janva keba nana chaya sabula unyeba la alete wardu atina so ma wore ka wardu andi fere ka kaninjuro mali furuba chake da bele jele de laba bikete ni ko ni ngara ma kati gelenye eta dun mitu so ma wore ka dun wajabate ibi fere be de bike ngalo bele jele bitike ka deila anyumanda be ikaboye noto ubi do kaso de la daji wajabate ikado unana ngalo ni namara munumunu ka dala anazer la ni muso inwa ayi wari chama du million koni million geme ni million binani wajabate uka jete la ode tunune do ba nofe sebene kala ko wajabate ikado nana ngunungunu barka bunya san 2013 kana bla 2018 la anazer impôt ani taxi minu na ka ngosara wajabate ikado muso yin akileme ka wulika jo boloda direction des moyennes entreprises DME no be impôt kofo direction générale des impôts wajabate ikado ma chamanda kalama wari bakule mi million keme woro ni binani daji bi war sara chogola wari kanga bobo chogo mina ababo abo chogola wajabate ikado impôt ni fond fo kaka sango sa bake minye barakela doye hali comité syndical wajabate ikado lu de laba nu mirisa ni muso inga kibore atikuma ate wuli ate fenvo million game wora ni ko imbe mini wajabate ulaba nana ngununguru barka bunya kabunu ba do ni vo wajabate kalaba saka puma inda kenaka fo ka wuli ka jo buluda kata shera tugo segere au ka wuli kata nga barka robal anazerla daji wa directrice générale ay warin bedu wajabate kado ay warin bedu wajabate ikado oti fo kritikala yi ka fo ngana ubisina wajabate kabno ko ni gera sebene kala ko wuli ka jo nana buluda ikado comité interministériel ko lu sigi singa wajabate kata da fo nyemo tloka sebene kala ko orobe opuma wuli ka jo nana buluda orobe comité syndical yere anazer la de wajabate ani syndicat national de transport d'état no ye SNT wajabate olu sina kata plainte do déposer contre X plainte déposer contre X wajabate ikado adonné do obe mi no fait ode madame sa daji wajabate cadre pôle économique et cadre olu fana service dado min di bi maka o tiye ka fo wajabate nga mo ko ni yana na fora karsa wole la pôle économique la ikatike fengelinga wajabate na sur la inno tefena pôle économique o singi black katali yere nga wajabate pôle économique yere de mo ni bisira nye mo jatike le na fora pôle économique yi wele ndatani yede ndatani de la Gaoulia. Et là, moi j'ai perdu 8 kilos en 30 minutes. Subhanallah. Hop, ma yemain. Pour le coup, ni taray, juge B, kaso B, gendarme B, police B. No luki minana de orobe ou minane. Halimitanga patita sokona kano matala. Etangara du itale kaso la. Wala lik kungaramu. Non, jaw deta ita jaw do ando ni jaw. Ale de ndo Bakari Tugula ka campagne dola andana no fe koro Bakari Tugula ko nga ma do faranga nga ta andale Bakari Tugula bara boka bi no ko ho ngam se ka bara ka rajola araso mali arajo so bekundu o million nani a war ko mi bewma u ye cheki ke u ya kene togola cheki ke ne togola ja pôle économique ni taray wajabata hali café mi iyami u a bese me do usara o de so de wuluma kata se bene sur chèque do ka daba tungara 4 millions kuni ka chane so on a fait ne klale ngaro do kuma na para ni so jali
n wasalen sigilen n ka bureau la téléphone tɛ ka sonné ten ko Kompol Keita wa Kompol Keita ne ko oui n ko Kompol n ko n wasalen fo n ko oui n ko c'est moi Daba Tunkara ah ko bon monsieur Tunkara est-ce que vous pouvez venir au pôle économique ne ko i tɛ nin mana k'a kun man kan est-ce que i ma fili de ko non ko pôle économique ne la hawla wala quwwata illa billah ka daji kunati ah non moi j'ai perdu recul n ko pôle économique n ko pourquoi ko non ne ɲɛna ko tulonkɛ kuma don kabini ko chèque dɔ b'i tɔgɔ la yan Bakari ka baarakɛyɔrɔ in tɔgɔ Jawa Bakari ka baarakɛyɔrɔ in tɔgɔ APECAM ko APECAM la hawla wala quwwata a sina kana ne ɲɛkɔrɔ ten ko filimu kana fo chèque in kɛra don min ne ɲɛ b'a bɛɛ la fɛrɛ tɛ ne ko mun na de non ko chèque dɔ b'i tɔgɔ la n ko tiɲɛ don i bɛna jaabi ko il faut que tu viennes pour expliquer n ko ne tɛ taa ne kɔni ayi i ma taa fo n'a nana n ko ne tɛ ni i taara i bɛ don kaso la n ko ne jɛlenya kan bon ko ne k'a ɲɛfɔ ne y'a ɲɛfɔ n ko n y'a faamu n ko an welela campagne de la n kelen tɛ han o yɔrɔ bɛɛ ne ye téléphone ta ka n dɔgɔnin wele Jaw wele n ko Jaw ayiwa n ko wulilen don dɛ Jaw ko kɔrɔ mun e mun ye kotigi ye k'a bɛ a kɛ théâtre kuma ni fɛn n ko pôle économique ko an ka se n ko Bakari Togola ye chèque min d'a ma a ko kɔrɔ bon ne tɛ yan han ne bɛ Buguni Sira de la tan n taatɔ don fo Sikaso k'a k'i kelen kungo ye ne ye baara minnu kɛ ne y'o bɛɛ enregistrement bɛ ne bolo heureusement ne y'a a taara radio ni fɛn min na k'o bila ka taa k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i taara ayi ne ma taa bilen kabini olu kɔni jisa u ko k'a faamuya ko nin ye prévu ye ko ne ta yen ko ne ka n tɛ pôle économique kabini n wolola n tɛ pôle économique fɛ dɛ kuma ye man ɲi Bon, ninnu ye nin karabu de kɛ ko pôle économique ka Dadi wele muso in dalen min kɛ pôle économique mɔɔw i k'a dɔn u fana hakili sigilen don u b'i lamɛn ten frrrr n'i ka kuma ni tiɲɛ don Buwa Jabate u b'a dɔn ni nkalon don o yɔrɔ bɛɛ u sina ka wele bila i k'a dɔn DGI ma direction générale des impôts a bolofara min n'o ye DME Buwa Jabate olu sina ka lettre sɛbɛn ka na ten ni muso in miliyɔn 640 a y'a bɛɛ sara anw ye a papier fila a wari papier bɛɛ filɛ nin ye passe Buwa Jabate pôle économique ko muso u ye tɛgɛrɛ de fɔ a ye Dadi wuli ka taa ni yɛrɛ ye i k'a dɔn nin ye karabu kuma de ye nin ye namaratɔ kuma de ye Buwa Jabate a ko i k'a dɔn jamana in kɔnɔ min ye i ko ka gon ye Buwa Jabate ɛlɛ nin b'a fɛ i ka kungo sɔrɔ a k'o de sigilen bɛ sen kan n'o tɛ nin ɲɔgɔnna muso ngana maa kalannen min bɛ nin ɲɔgɔnna baara kɛ ka cakɛda sama ka bɔ dingɛ kɔnɔ ka nin jelenya baaraw kɛ Buwa Jabate aw ti ko kalama a bɛ wuli ka taa nkalon ni namara ta k'a da muso la k'a b'a to a tiɲɛ ɛlɛ ni kabini don min a fɔra a welelen don pôle fo bɛ ɲɔgɔn wele a welelen don koyi a tɛ bɔ bi o bi kɔni a bɛ taa si boli Buwa Jabate k'a dɔn dankɔrɔba in ni kunkɔrɔkɔrɔta wulila boli a safuru la ani kunkɔrɔta sina ka bɔ ten pôle économique na Buwa Jabate o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la a wasalen n'i ma fɛn kɛ i siranku tɛ o sɛbɛnnikɛla ko a ko musongana minnu bɛ jamana kɔnɔ a ɲɔgɔnna caman bɛ yen minnu ye baarakɛla ye minnu di wari dun minnu di bi faso kan a ɲɔgɔnna caman bɛ yen a ko n'a sɔrɔla Buwa Jabate nin kelen kelenw sɔrɔlen don ka bila service ɲɛmaaya la sɛbɛnnikɛla ko jango a fɔra musow ka dɛmɛ ka musow sankɔrɔta a ko Dadi ninnu de kan ka ta ka bila ɲɛfɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ sirani kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don joona le fanal mun fanal ne ye sɛbɛnkura ye a bɔ ko fɔlɔ filanan yɛrɛ filɛ nin ye fanal 00 kɔfɛ 001 tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ fanal tɔgɔ dɔn Magma Gabriel kɔrɔ yɛrɛ tun ne don ne na o an karamɔgɔ tun ne don k'ale to député ya na maa t'a sɔrɔ bilen ni maa min bɛ a y'a ɲininka ye ko fanal kɔrɔ journal le fanal comment ça s'écrit FANAL le fanal n t'a kɔrɔ dɔn Magma Gabriel ko a ka ɲɛma naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara n'o ye la rédaction ye a ko service national des jeunes a ko min y'u ka promotion 4nan ye olu ka baara ninnu donna ka ban sɛbɛnnikɛla ko kalo tile 25 n'o ye tarata tɛmɛnen ye i b'a ye k'a fɔ an ka ministre mun ɲɛsinnen farikolo ɲɛnajɛ ma n'o ye Musa Atayiri ye ale kɔni ye sira ta ka di ni maaw ma sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min ye dialogue national min kɛra jamana kɔnɔ maliden minnu sigira kɛnɛ kan olu de y'a jira k'a fɔ service national des jeunes n'o ye SNJ n'a ko kun dabilalen bɛ o tuma ko k'a sigi sen ka kura ye sabu n'i y'a la SNJ bɛ fɛn mun maana karamɔgɔ Daba Tunkara o de ye jamana yɛrɛ danbe a tabiya a kokɔrɔ min ye a gundo ye o bɛ se ka dɔn cogo min na jamana baarakɛla fɛ janko foroba baarakɛla a bɛ se
ka baara kɛ jamana ka hakilina la ni ka ko ka muɲu a muɲucogo la janko min ye jamana ka baaraw ye a bɛ se ka makana cogo min na sɛbɛnnikɛla ko maa minnu bɔra tako sabanan la i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ y'u ka foroba baaraw daminɛ ka ban olu jɔra hakilila kunda min ye formation militaire tɛmɛnen kɔfɛ jamana yɛrɛ kan ka jɔ ni jɔcogo minnu ye kumaw kan ka fɔ cogo min na jamanadenw kan ka naani ni k'u bonya ni k'u karama cogo min na a ko o kalanw de bɛ boloda u kun a ko min ye nin formation naaninan maaw ye a ko tarata tɛmɛnen SNJ kuru kɔnɔ olu kɔni donn'u ka mobili kɔnɔ ni k'u kunda Bafo kan a ko Bafo kan ale bɛ Segu marabolo kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara kalo 6 u bɛna t'o kalan de boloda marifaci boli foroba baara kɛcogo a ko n'u jɔra nin baara in na a ko k'a bɛ kɛ sababa ye ni k'a ɲɛsin jamana yɛrɛ kokɔrɔ ma a ko n'i yɛrɛ ye nin ko in lajɛ a bɛ komi Kɔmɔko bamanan Kɔmɔko bɛ gundo kɔfɛ cogo min na nin bɛ komi foroba baara Kɔmɔko karamɔgɔ Daba Tunkara maa o maa bɛ bɔ a kɛnɛ kan k'u bɛɛ lajɛlen bɛ se u da la baara kɛcogo la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le fanali kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate an tɛ nin ko in bila da girinda la fiyewu bi taa an b'a bila yan waati sera Jabate ne ka an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni sisan min ye sɔfanatu ye n'a dunna segin bi kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 o don ni Ala ni kira sɔnna sini sɔgɔma